ala ka hɛrɛ k'an ye ami minnu bɛ tagala tunga fɛ ɲinini na an bɛ baara caman kɛ tunga fɛ wallahi n'i y'a k'i faso la i bɛ wari sɔrɔ i b'a sɔrɔ I b'a sɔrɔ o ye tiɲɛ ye dɛ e ti kuma gansan a b'a hakili t'o la wallahi Konate kumakan de don o don arazaku min bɛ kɔnɔna kɔnɔ n y'a ada du fɔ a i ye y'a fɔ kɛra garijɛgɛ de don ala ye sababu de fɔ fa tabe ye sababu o sababu la wallahi ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق والتقدم cɛkɔrɔba السبع الشيء السبع كسون كتيرا كشيء السبع كم عم يسمعوا له ما تسي كمي سنايبا دوني فو كندوكي كي تملوكو كي تجدوش ندوي kana taa yɔrɔ la dɛ i bɛ so kɔnɔ k'i da kongo ko karisa dɔ ko nin bɛ ka buru san a baji mata haya do dɛ a tɛ wuli dɛ fura de haya do aya arazaku min bɛ kɔrɔna kɔnɔ an y'a adadu fɔ aw ye kosɛbɛ depuis n ye sira d'aw ma a kana siga a y'a wusulanw bɔ a kana siga fila bɛ yen na sigan dɛ a nɔ yɛrɛ o i ma ne kun gana ne ye a kɛra ko ye min bɛ mɔnu ka fɔ ye waritigiya kunsigi baji de dɔ b'i bolo koyi ala ka dɔ fara a kan kunkolo gana dɔrɔn ka arazaku ni nasi bɔ dɔrɔn ka sɛbɛtɔrɔ den k'a la mana ni kunkolo gana na i b'i kunkolo ko n'a ye masi min bɛ bɔ o kɔfɛ kɔni n b'a kɛ cogo di bi o y'o b'a ye alahu akbar i ni ce i kun tɛ ko ɲɔ ko farala kan a y'a kɛ pour que gɛlɛya kana aw bila kaso tagali la u ka t'aw faga ne b'i kunkolo la wallahi an balima dɔ nana ne fɛ yan komi dagali man di ne ye mais hali bi makari cɛ ka bɔ sabali ko ye baji a nana so kɔnɔ yan ko dɔ b'a fɛ ka a dɛmɛ ka taga dɔ bɛ kɛ jamana min na kosɛbɛ a tɔgɔ di de zayidi i y'a faamu ko dɔ b'a fɛ k'a dɛmɛ ka taa yen mais a ye wari min di cɛ ma ko cɛ ko k'a kana ni 500,000 ye pour que a ka taa zɛ baji de 500,000 a nana ne sɔrɔ yan a ye 20,000 di ne ma ne yɛrɛ kɔntana n bɛ taa dugawu kɛ an kɛ ko ale taatɔ don ye ko n ka dugawu kɛ dɛ ko parce que ko ale ko min kan ka taa n'ale ye ko o ye 500,000 di kɔfɛ ale ye 500,000 sara n ko mini nate e ko zɛri et puis o 500,000 la farafin an ma ɲi ɲɔgɔn ma koyi o 500,000 la a ti don avion kɔnɔ ka taa dɛ a bɛ taa avion de ta Cotonou a bɛ taa mobili de la mais n ko a ma n ko baara yɔrɔ dɔ de b'i bolo yan ayi k'a bɛ taa fɛn ɲini na 1,500,000 e bolo e bɛ taa fɛn ɲini mais ne jamali banna a bɛ ban mais an karamɔgɔ cɛ tagalen kɔfɛ a ye san 1 sɔrɔ a ye ne wele n ko jɔn don a y'a yɛrɛ ɲɛfɔ n ka kɛra cogo di a ko min nana a k'a zɛri tɛgɛ ko fɔ ko n dabali banna n k'i ɲuman sera e bɛ karamɔgɔ a ko ɲuman sera ko nka ko a ma nɔgɔ a ko wala ko ala ma taa 50,000 n'ale y'a sɔrɔ pase kɔfɛ k'a bɛ tagali dɔrɔn 1,500,000 bon ya ye sa anw bɛ ɲɔgɔn tulo tigɛ di o kosɔn farafin lafiya man di a kɛ man di jamana dɛ farafin lafiya man di nate